Ouais, chaque jour. Na ita fo karamɔgɔ i b'a fɔ chaque jour da. Ko karamɔgɔ wa? N ka cɛ i ka client de b'i dɔn karamɔgɔ la, ne t'i dɔn karamɔgɔ la dɛ. I ye ne ka cɛ de ye dɛ. Faut pas ten sa. I nana i ka ci in de la quoi. N nan'o de la o. N'i t'a kɛ n yɛrɛ wulila ka na, a ɲɛnabɔ joona. Ni minɛ. I Amina fɔ nin na. Kan Amina de fɔ a la. Awɔ. Amina wɛrɛ kɔni tɛ ne la n'a bɔra n ka n fa ye dɔrɔn. E k'o fɔ a la dɔrɔn i da jukɔrɔ. Omo. Ha? E dun fa in b'i kɛrɛfɛ dɛ. O bɛ se ka kɛ cogo di? Ne fa ne kɛrɛfɛ ne t'o dɔn o tɛ tiɲɛ san ka cɛ a lajɛ ka ɲɛ. Ne y'a lajɛ cogoya min na ne bɛ k'o de f'i ye. I n'i fa in yɔrɔ man jan. Segin i y'a lajɛ n'a sɔrɔ i ma fili. Segin i y'a lajɛ. Ne ye mun ye fɔlɔ la a bɛ ka segin k'o de yira ne la. I fa in i n'a yɔrɔ man jan. Wa a b'i kɛrɛfɛ yɛrɛ de fɛnɛ. Mais o bɛ se ka kɛ jɔnni de? I ni minnu bɛ ka vi ɲɔgɔn kan to k'olu jateminɛ i fa bɛ sɔrɔ olu de cɛ la. Ok. N'i ka kuma faamu. N bɛna jateminɛ. Jateminɛ fanga bonya kosɛbɛ bayanfan na ani teri kunda ani jɛɲɔgɔn kunda. N'i ka kuma bɛ faamu. Mais n'a kɛra cogo min na n bɛ tila ka kuma e fɛ quoi. Baasi tɛ ne kɔni y'a fɔ cogoya min na o de don. Ok. N bɛna fɔlɔ ka chaque jour. Chaque jour an ka bila sa. Ouais. I ye dawolo ye. Non n ka cɛ tɛ nin bɔ sa. Ouais. Ne ko an ka bila n'an taara an fɛ n b'a bɔ quoi. Non n'i ye ma fitinin sɔrɔ n bɛ ma fitinin faga. Ma fitinin ma ka ne kɛ batard de ye. N'a fɔra n den b'i bolo i bɛ tila k'a fɔ k'i bɛ furu mɔgɔ wɛrɛ ma ka n den to i bolo o bɛ se ka kɛ cogo di? Aw ma ye wa? Ka mun ye? Aw ma ye wa? N ka cɛ i tɛ gulɔminkan dabila. Ka gulɔminkan dabila cogo di? Aw b'a dɔn a ye mun kɛ ne la? Mun ne ye mun k'e la jɔn? N ko n den b'a bolo a bɛ k'a fɔ k'a bɛ furu mɔgɔ wɛrɛ ma tuguni. N'i y'a sɔrɔ n b'a n'a cɛ bɛ faga. Ne k'a f'i ye i tɛ ŋanaŋanakan dabila mun bɛ yen? Ŋanaŋanakan cogo di? O mana ye mun kɛ ne la a t'o dɔn wa? N bɛ k'a ɲini n'i y'a sɔrɔ n b'a faga. Est ce que e kunkolo bɛ yen? Ne den de b'a bolo a bɛ k'a bɛ tila ka taa furu mɔgɔ wɛrɛ ma tuguni. Bese lajigin. Ne tɛ bese lajigin. I bɛ Xanax dɔn? Oh ouais Xanax ye n ka maître de ye. O tuma ne kɔni t'a fɔ k'e de ye Xanax ye. Non e tɛ Xanax ye. Ɔ ko plan jumɛn de bɛ yen sisan? N ka cɛ an k'a bila nin falen de don quoi. Ne falen tɛ n t'a to yen nɔ dɛ n'i y'a sɔrɔ n b'a faga. Nin n'a zumɛ yɛrɛ de an ka taa ka bi kɔni ne bɛ nin sɛŋɔni de foyi t'a bali jago sa. A bɛ n'an sɔrɔ yan b'a sen kun ne bi wajibi yɛrɛ. Ma chérie. Chérie. Ouais.
e nana awɔ a bɛ cogo di yen ka o baasi foyi tɛ yen a ka fisa dɔɔni na e sigi yen k'i sen o o ye bi ta ya awɔ aha ok mais n sen nɔgɔlenba tɛ han na e sigi sisan k'i sen o ayi non c'est bon n bɛ fɛ ka taa n ko siɲɛ kelen n b'a bɛɛ kɛ direct i dɛ jɔ sisan m'i sen o na e sigi i yɛrɛ fana ka ko bɛ tantɔ ni mɔgɔ ko k'a bɛ ko min diya dɔ i la i b'i fori ka bɔ mɔgɔ kɔrɔ non a ma se o bɛɛ la na e ok sigi na e sigi k'i sen o i yɛrɛ dun joilen don bi dɛ han senkow bɛɛ bɛ bi ta in na denmisɛnninw dun u bɔra ahan i sen diya mama yɛrɛ nabali ale bɛ yaala dɔrɔn na dugu kɔnɔ ka taa ne y'a fɔ a ɲɛna n k'a ka yala in dabila mɔgɔ ma filɛ a sen tɛ ja e de ko k'e sen tɛ ko k'e sen nɔgɔlen tɛ nin bɛɛ ye sen nɔgɔ ji halisa k'e sen nɔgɔlen tɛ ma chérie o bɛɛ bɛ taa min ne ma taa yɔrɔ si ne tun bɛ bureau la dɔrɔn o e nana i sen de la ayi dɛ ne nana mobili la aw tɛ k'e sen nɔgɔ ji la ye ni sen fana famana ka ko o de b'a nɔgɔ tan sinon ne ma taa diɲɛ yɔrɔ si ma chérie i yɔrɔ Aja yɛrɛ kan ka na tile fila in na ko Aja wa a bɛna mun na yan kana mun na yan cogo di a fa ka du tɛ de kana mun na cogo di a fa ka du tɛ de komi a taara ne b'a fɔ a ɲɛna ko aw ɲɛna ko a ye taara n'a ye a ka to yen yan a bɛna mun de la yan cɛ yɔrɔ i ko i ni mɔgɔ tɛ mɛn ja la han e yɛrɛ kan ka sɔn ka nin kuma sugu fɔ ne bolo i denmuso bɛ na ne bolo i kan ka content o la i b'a fɔ ko a bɛ na mun na n'a ma na yan a bɛ taa min mun y'a kɛ n denmuso ye a bɛ yɔrɔ min na o tɛ so yan f'i k'a dɔn k'a fɔ den ka ɲi a fa baara de i mana kɛ cogo o cogo den mana kɛ cogo o cogo i ka ɲi i faso de la n bɛna min f'i ɲɛna a bɛ yɔrɔ min na o ye so de hali ni yen so de yen tɛ ne ka so ye dɛ bon a bɛ to yen ne tɛ fɛ k'a ye yan e ka nin fɛnɛ lajɛ ka n'a sigi yan bɛɛ i jɔ n ka la wuli Elefa cɛ ni ba cɛ mun de bɛ yen i tɛ wuli ka bɔ yan nɔ yan maɲi nɔ koyi vagabond min y'a fɛn bɛɛ bi yan nɔ i tɛ wuli ka bɔ yan nɔ yan vagabond n'a fɛn bɛɛ o ye ka sira de yan wa ne bɛ k'i lawuli de koyi parce que la yan maɲi nɔ de o tɛ ɲɛ sira la e ka foyi t'o la est ce que y'a faamu ne to yen dɔrɔn e ye mun de fɔ ni ba cɛ ne ko ne tɛ wuli e bɛ ne ba nɛni de wa est ce que e kunkolo ka ɲi ne m'i ba nɛni dɛ e ye ne ba nɛni e bɛ se ka na ne lawuli ne ko ne tɛ wuli e bɛ ne ba nɛni mun de la yafama ko t'a la yɔrɔ bɛɛ y'a muso qualité kelenw de ye a bɛna aw kolokolo mɔgɔ la ka sɔrɔ ka mɔgɔ lamisɛnya ne ka sɔrɔ k'a fɔ ko yafama tata Simon yɛrɛ mɛnna dɛ hali bi a ma na a bɛ na so an ce nse Simo n'i ka wari tɔ ci ma y'a ye awɔ n y'a ye n ye baara f'i ye cogoya min na i y'a kɛ ten wa awɔ n y'a kɛ o cogoya la a bila i kunna k'a bɛ ɲɛnabɔ n y'a mɛn n'i y'a ye an ser'i ma bi nin ye n balimamuso de ye a ka mariage de kan ka kɛ an bɛ fɛ k'a dɔn n'a sɔrɔ a ka hɛrɛ bɛ furu in na i balimamuso tɔgɔ Mafitini Mafitini tɛ mɔgɔ tɔgɔ ye o Kiyatu Kiyatu
furu in a kɔni bɛ kɛ a ka hɛrɛ b'a la ou bien a ka hɛrɛ t'a la o b'a yɛrɛ de bolo. Simo ye mun kuma ye? Furu in daminɛ a ka di kosɛbɛ mais a laban man di dɛ. Ne m'o faamuya dɛ. A wala an ye pour que an k'a faamuya. Cɛ in dun ka di ne o ma kɔni. N y'a fɔ aw ye cogoya min na wa a tɛ wuli dɛ. Mun na? An tɛ ka foyi faamuya ni kuma in na. Halisa a wala an ye. Furu in sigilen don nkalon de kan. Aw dun b'a dɔn nkalon mana san 100 kɛ boli la don dɔ la cɛ m'a gɛn ka ku a la wa ni cɛ y'a gɛn ka ku a la don min na a don i balimamuso bɛ sɛgɛn dɛ. Ne ma faamuya dɛ. O mun nkalon ye. Ne bɛ mun de don e la sa Tata? Tɛ Simo yɛrɛ nin na. Simo, ɲa ma i ka ko walawala an ye. Sinon an ma foyi de faamuya ni kuma in na. Aw kɛlen don ka mun dogo cɛ in na n'aw taara a y'a lasigi a ka tiɲɛ fɔ a ɲɛna sinon n'a bɔra tiɲɛ kalama don o don i dɔgɔmuso a bɛ sɛgɛn dɛ. Mais Simo an dun tɛ ka Ne kɔni ma foyi faamuya. N'aw tɛ ka fɛn dogo aw t'aw miiri ka ɲɛ. An bɛ na fɔlɔ. N'a kɛra cogoya min na ne tun b'i fɛ. Kɔnkɔn. Awa. Terimuso. Mafin. Kan ɲinɛ min na. Kan foyi tɛ yen. I b'a kan. Dɔɔni. I b'a tan. N nana an ka sira ne lajɛ. Jɔn mara mu wa? Awɔ. Ne y'a ci a taara ci la. Mais n sigila kɔnɔ kɛ. Ne ko Mafin o. E ye den di ne ma de ne ka kalifa wali e y'a di ne ma mun de kama parce que di ma don o don n bɛ n'a lajɛ n bɛ n'a lajɛ wali e bolo bɛ kojugu dɔ de k'a la. O tɛ sa wa den ɲɛnafini bɛ ne b'a dɔn den ka di ne cogo min na ɲɛnafini bɛ na ne m'a lajɛ. Ko sa n'i b'a dɔn kɛ k'i ma da n'a marali ko la kɛ han hali i yɛrɛ k'a minɛ sini ka taga mara o ma fisa ni o ya parce que don o don e bɛ na ne fɛ yen nɔ k'e bɛ ka na den lajɛ. N y'a mɛn n tɛna den lajɛ tuguni mais a tun k'a lajɛ Zeyina e b'a dɔn mariage dɔgɔdalen don semaine wɛrɛ yɛrɛ ye mariage ye ne den bɛna na fama. Semaine wɛrɛ ye mariage ne b'o dɔn kɛ mais i n'a fɔ e ma da ne la de. A to n'a bɔra n'a nana kuma min a bɛ t'i sɔrɔ ka so yan mɛn i bɛ taga lajɛ n'a fɔ danabaliya ko ninnu ye wa ne tɛ nin ko fa sugu na de wali k'i den minɛ siɲɛ kelen. Awa yafa ma ne taara. Kɔɲɔkɛ Mo. I n'i ka kɔɲɔkɛ Bɔrɔn. Ni cɛ in ye kuma wa sa. Cɛ bɛ cogo di? Dis-moi ko in tɔ boliboli a tɔ ye duman ye? Bon ko caman kɛra la nɔgɔyara sisan nɔ. Bajigo ni sejigo ninnu olu bɛɛ géré la ka ban. N'est-ce pas? C'est bien. Mais a tɔ ye duman de? Bon sisan nɔ mobili ni an m'olu le ko la sisan ni tile filanin na. Cortège bɛ kɛ ni mobili. Voilà cortège bɛ kɛ nin ye sinon a tɔ ninnu bɛɛ kɔni a bɛɛ nɔgɔyalen don. Non n ka cɛ i yɛrɛ i ye ŋana in minɛ. I k'i dalama don ko in na. Ayi bon fɛn min ka di kɔni i b'i pɛrɛn o kama de dɛ. Ouais. Ok. C'est pas un souci. Mobili ta côté ne yɛrɛ b'o gérer i y'a faamu. O côté to ne ma. Nin y'an ka ko de o. An ko de don n'an ma min k'a la an bɛna t'o kɛ jɔn kungo la. Non. I ma ye wa. Ok merci frère. Mobili ko ne yɛrɛ b'o. Sinon ne yɛrɛ ma ka jɔrɔ n'o cogoya de quoi. Non o tɛ problème ye han. I b'a dɔn ne terikɛw parking tigiw ka ca. Ne terikɛw tilan bɛɛ parking tigiw ye. Donc mobili ko ta yɔrɔ la olu tɛ problème ye. An b'o gérer n'Ala sɔnna ma. Mais i ni madame yɛrɛ aw bɛ ka kuma. Oui hali su dɔ yɛrɛ an kun bɛ baro la. C'est bien. Sabula i b'a dɔn mariage ko la a tɛ ɲɛ fo cɛ ni muso a ka to ka kuma. Voilà fo ka to ka communiquer quoi. Voilà i b'a dɔn mariage yɛrɛ kɔnɔ
la communication est la base de tout. Ma fɔ ma a bɛ se ka kɛ a mago bɛ fɛn dɔw la donc ni n'a kumana a bɛ se k'olu bila en place c'est bien ni ko bɛ yen i bɛ n wele i b'a ɲɛfɔ n ɲɛna i b'a dɔn nin ye an ka ko de ye kɔɲɔkɛ yɛrɛ man ka to ka boli i m'a fɔ ma kɔɲɔkɛ yɛrɛ man ka to ka boli donc anw de kan ka kurusi bɛɛ kɛ mun non i ka o diyara n yɛrɛ parce que n'i ka ko ye kelen dɔrɔn cɛ a ma nɔgɔ dɔɔnin non a ma nɔgɔ mais a bɛ ɲɛ n'Ala sɔnna ma an bɛ dugawu kɛ Ala ka a ɲuman tɛmɛ n'o bɔra ne yɛrɛ turu bɛ ne yɛrɛ la cɛ kɔni aw ko fana tɛ bɔ a bɛ kɛ cogo di ko tɛ yan aw ko tɛ ban bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko musoko o tɛ cɛbakɔrɔ sɔn jugu ye dɛ mais n'i ka mara min t'a bila la da jumɛn la ouais cɛ bon a bɛ yen a bɛ nɔgɔya n b'a dɔn a bɛ ka faamuyali k'a la o n y'a f'i ye cogo min na a bɛ yen dɔɔni a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ wala Simo ye jɔ ne mɔgɔ tɛ yɛrɛ de fɛ yen nɔ an ka don kɛ ayi ne pereselen don ka perese wa pereselen ba de an nana ka ci jaabi nɔ i ka ci jaabi awɔ i hakili b'a la awɔ cɛ laban mun y'a f'i ɲɛna k'i ka ko ka d'a ye i ka hɛrɛ b'o ka furu de la cɛ laban min y'a f'i ɲɛna ko ne ka ko ka d'a ye wa ne tun t'o tigi dɔn i hakili jagabɔ ka ɲɛ e ma foyi ye n'o dɔrɔn tɛ wa ne tɛ se ka foyi f'i ye n'o tɛ wa o de ye tiɲɛ ye fɛnɛ ne bɛ siran ɲɛ kɔnkɔn oui entrez nin ye muso kumakan ye dɛ est-ce que a kɔɲɔmuso tɛ yan ne ko kɔɲɔmuso de don cɛ ale fana nin y'a donbali ye don o don a bɛ yan ala ouais bébé ma chérie cɛ bolilen ko cogo di k'a ɲuman ça va kan jumɛn bɛ yen waga merci a kɛra fama yɛrɛ k'aw tunu ta a bɛ kɛ cogo di hali tɛ bilen bon ko ka ca koyi e yɛrɛ bɛ ko e ka ko kɔni man ka caya ne ma ayi non mais ma chérie ne bɛ fɛ k'a fɔ k'e de bɛ fɛ k'i ban ne la e bɛ fɛ ka boli ne ɲɛ n ka cɛ mais i tilala ka n'i yɛrɛ ne ma tuguni ayi mo ou bien o tɛ de ayi o tɛ dɛ a tun b'a fɛ ka boli ne ɲɛ a tilala ne bɛ dɔrɔn ne fɛ sa e kana di mani a ma kɛ chance ye ne ni mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn dɔn sinon ni tun tɛ ne tɛgɛ bɔtɔla ye e ka ko la sinon dis-moi ça va walayi ça va ok c'est bien n b'a dɔn mariage boli a bɛɛ ka ɲi a bɛɛ ka ɲi yɛrɛ de kɔɲɔmuso kura-kuranin yala Mo ne kɔrɔmuso dun ouais bon a bɛ yen basi foyi t'a la Mo cɛ n bɛ sira ɲini fɔlɔ quoi cɛ kelen kɔɲɔmuso nana dɔrɔn e bɛ boli non bon a bolila ɲɛ de nin y'o de a nana dɔrɔn e bɛ boli an bɛ bɛn siɲɛ wɛrɛ quoi ne bolila ɲɛ de non ayi ma chérie t'inquiète an bɛ bɛn siɲɛ wɛrɛ han oui e na k'i bilasira ayi non c'est bon na k'i bilasira sa n'i yɛrɛ sɛgɛn sa i sigi baro kɛ mara min fɛ han ok problème t'a la ok donc on fait comme ça voilà an bɛ ɲɔgɔn wele quoi ouais action Baby ça va ça va kan jumɛn bɛ walayi kan foyi tɛ e yɛrɛ bɔra an su la e tilala ka kɔn ka don ne kan o ka di a man di dɛ bebe mais non qu'est-ce qui ne va pas ne jɔrɔlenba de don i bɛ ka ne yɛrɛ lasiran dɛ qu'est-ce qui ne va pas a ne de kun ka dɔrɔn ni ne y'a fɔ e kana dimi i tɛ kɛ yan nɔ dis-moi ça a fɔ ɲɛna mun bɛ yen nɔ ne siranlenba de don k'a fɔ ne b'a dɔn ne y'a fɔ e ye ko in a tɛna ne da so da la ne jɔrɔlenba de don ayisa kan'o kɛ a fɔ an fila de don min bɛ yen dɔrɔn i b'o fɔ ni solution b'o la an b'o solution ye aw kɛlen don ka mun dogo cɛ in na n'aw taara a y'a lasigi a ka tiɲɛ fɔ a ɲɛna sinon n'a bɔra tiɲɛ kalama don o don i dɔgɔmuso a bɛ sɛgɛn dɛ kɔfɛ n tila k'a f'i ɲɛna ayi kan'a kɛ ten sa regarde-moi dans mes yeux kɔfɛ n b'a f'i ɲɛna sa kɔfɛ n bɛ tila k'a bɛɛ f'i ɲɛna n bɛ tila k'i wele k'a bɛɛ f'i mais e ma bɔ so ka na fɔli de kama ne b'a fɔ ko kɔfɛ ne bɛ tila k'a f'i ɲɛna ne bɛ se k'an dogo i la cogo di e ayi a ɲɛfɔ n na dɔrɔn min bɛ yen nɔ ni
ni solution min na mu era wa de e ka ne ka di on ne ma fo ne na fo join na e waro ne karalo no ya fe ma ku be kan amana gela chugu ne ba dɔn i bɛ yafa ne ma fɛn bɛɛ kan mɛ ni kelen ni ne ma da ni bɛ yafa ne ma dɛ ne yɛrɛ ɲɛ b'o la mɛ kɔfɛ n bɛ tila k'a f'i ye n'a bɛ kɛ cogo min na. ok ni ko te ko kɔfɛ mɛ i bɛ tila k'a ɲɛfɔ i b'a ɲɛfɔ ni ko ɔ mɛ yɛlɛ dɔɔnin kɛ ah bi. Zol. Ne y'o fɛn yen nɔ mɔgɔ bɛ peresi i ka so kɔnɔ ɲinɛ ma n ti nalen i yɛrɛ diya ne bɛ n faga yan bi. Zol ne ye ko min wili o dun na ne bɛ ka n'o yafa de deli. Ko a mun deli. Yafa ma Ala ni kira kama n jo foyi t'a la. A jɔlen lajɛ bani n'i ye kɛnɛ di ne ma sisan walahi a tɛ n fa. E cɛ min ka wari minɛ k'a dun ka tila ka boli ka t'i kalifa kɔrɔbɔrɔkɛ la e y'o kɛ ka da kun jumɛn de kan. N jo t'a la sa. Fo mɔgɔ kan ka ne fɛ ɲɛna milieu in kɔnɔ e tɛ ne dɔn ne ni jɔn kɛrɛfɛ. I b'i jɔn kɛrɛfɛ yan e bolila ne ka taa kɔrɔbɔrɔkɛ fɛ mun na mun yɛrɛ b'i ni kɔrɔbɔrɔkɛ in cɛ fɔlɔ e mun de don. N'i ma tiɲɛ fana ni n t'i faga Ala kana barika dun na. I tɛ tiɲɛ fɔ ɲɛna. Wale bilen ne foyi tɛ ne t'a dɔn yɛrɛ. A mun e bolila ka t'i kalifa don a la. N'an bɛ ɲɔgɔn dɔn ten tɔ dɔrɔn ni ne bɛ taa sanni na a ka bitigi la. Dagadilaw ni y'a sɛgɛsɛgɛ ni fɛnbaw tɛ kɔrɔbɔrɔkɛ in b'a ja e kɔni e kuma tɛ e bɛ ne dɔn ne ye cɛ min i b'i yɛrɛ lafili ne ma de. I tulo bɛ na. I tulo bɛ na. Fo ka taa fɔ k'a kɛra min ye ka ne ka wari minɛ bilen k'a dun. Alahu akbar a jɔlen lajɛ bani i yɛrɛ walawala ka bɔ yen n'i y'a ye i b'a fɔ k'a bɛ siran mɔgɔ ye ka sɔrɔ i tɛ siran hali jinɛ ye i yɛrɛ walawala ka bɔ yen sa. I yafara. N yafara. Ne bɛ taa so. Ka taa min. So. Est-ce que fa t'i la. Ka taa so. Yala an taa baro kɛ fɔlɔ. I ko i yafara dɛ ni yɛlɛ kana taa n bugɔ parce que ne bɛ siran ɲɛ de. Ka siran ne ye den jumɛn ye e bɛ siran hali jinɛ ya a lajɛ k'ale bɛ siran ma ye tɛmɛ yɛlɛ sanfɛ dɛ. I ko i yafara kana n bugɔ dɛ. K'i bugɔ ne ma fɔ n ko n yafara i tɛ ne ka yɛlɛ. Antle. Tantisha. Tantisha. Ça va? Ada biasa. Allah. Cengele wah. Ni beri beri sena. Yo deh. Pasti dia beri kena sa. Sabalisa. Parsa kan memida. Ni botem. Taran Senegal la donni. Ega yala kon. Cere. Umani de. Ai dia mau faham mandi yo. Ba parfois ni yala rap sang man do. Ina chebi wila. Naka chejo. Cousin. Oh, cousin ta la sa. Mais tu ko di tanto. Mais debi na bore na mane welew. Ne ba le welem na. Mais na mi wili e ka wili ke. Ka wili ka mu fo ayena. Ali mane wele ne dem na wala. Ne de ngani muru da maw. Alo duna ne nyowe. Nyana fi mbari balila. Jango ne nyana fi malila. Tantisha ni bado ikanu meche disukuna ni bado. Na te nyini ka dusuku opere ga sebela go tantisha. Ah patosi. Ni ngatisha ko. Iboro ne dalente ga chaina tiya. Muna? Aga ko ire ba parce que ne ngani muru dali mama ne wele o. Ne be so ko famnya to ko di ne nyana fi malila. E go so akili ko do sa. Ni nyina to ko ti se be mari. E fenesa. Patosi ya. Femi ali ga mo wele ga ko la jeni. E tantisha.
Sibila e ti sian so ko la bay parce que ni ci ne rete ka saka daga ko la de quoi mo go de ni yesa sebe ok problem tala mo de bu ke o mo yoro mo stiri go do kama ngoro adam la sa iga shiwaro ni ngoro e mo mi fe bo ni bo si abana bosi yere an fanyere mo bili bo ko no abana jambo très bien ala e be de kera we ma fi e mo go ni ndu e ka jouer mina yin fana dun afansa fule asa fule yere ka bo ko dinda a wolo nga bam odona ni ne kane gen bitigi mai gare ni babu nga chay iga mai gai were ni babu ba to si adungera kuna je kuna ni faka walle ni kuna ni faka e ko nga kamile kuma a be falaga de ko ki gena fo bitigi woro ala janinu wi sorola et puis ka kila mota mo si fe ko fo mai ga ala wallahi batosi ni no flag ni so ni mai ga fa da ku pora ko ingala ku saro do fo so kono sa age to grand sœur ay do ba voilà don batosi tra sukula ni mata folo me kila ta folo wa bigo ato ne war data bal sa fe ni ga ta gata nasa Mama, como kila taga? Akay grand sœur. Ami klame commande ke, am ta commande ke rasul la wa, ami dum. Commande ke ba to sibita war ta ta sugula. Grand sœur. Ko salia bila wa. E bolo ki ba ke mo gori la. Grand sœur e dante an dumini kan kono ko faya. Mais na tra commande ke kana dumu mo la. Adanga inshallah wallahi. Parce que furu do ke ka ba. Ate lo mo mina ga war do la ke beta ni bi ga kom ken na ki beta ko balay. Grand sœur, Titi. Danser kuma lo ma c'est pas l'appel. Iga chere ko ine wele bi. Kamina na bona. Iga chejo. Morogo ya. Wala ya batosi morogo into yere di che jojol bi ko kamile jojol be ko. Morogo be nyini ki nintike. Al se fene bi ki nine da o cheklinga. Che ke magi faga. Cheklengi faga che ke mabi shundo koy. Iboro alili kadini. Alili niga shwe, ere niga shwe be do ngaba. Na le tene to chawere fe. Abi voler ça on. Moro ko ngon nga kwa mandi ne yera. Et puis frate mo ko buya de quoi. Ne ta le kan arde e ma mi kenela. O te bala sangu le geran ko yi. On e geran ko yi woni ngon ngana kan ar wada ne ko moro wa ka tan to blire. Abi ga nkono. Mi mbuli, mi tan la ben folo. E botosi. Ikabe ko fe grand. Igani che ko yi. Moro ko yi. Atara ga mbulu da aya bana so chebi di fagal sai bo ko chuchuchula Bibi kan mi sans faute ya wa yara Nagara kile flare. Mune be no de. Fuiti. Bia kile joli neti no gon. Ibe kom na sama kala magu. Ko be kari na fini juem no de tra yala no fa sa. Ite dore fiona ben sa parent ti ga kono ta olu fe ga na go ni ne de den ni mi kunchi. Bibi ne ten doere ne ma ten doere. E bora mina ne te bo. Ibona la kala ban cha dabla ka boy. E ten don to go ma ne te nu le no fa. Oye ba nyongo fa na mi nyongo fe siga kele no. E ren sa parent ni juem na classe ya. O ma yete ne la. Ate classe. Kuni bare mun to ga so ne ga bo. Ni kalunda e bala ame kele de. Wali bile ne bare. Ni kana ndu fulla bo. Ka ibe kale fuga muna. Ko la ngolo njole na e bay. Na sa e boro. Boro ga kasi ite pe yekuru. Iga gi prempre una manna na ifle ni iga kuma ko kuma la mabe fen la ne di tema to ga fen i jogo nya dro ko te kalama e boro e kadiniru e kadinu ne dmini prempre ne kuna tanto me ifne kana yimu nya na sira no na ni mo fui ke ne tinunu doere ne nya na tin vale gmini se te more chegan sa chegan bi de wallahi ni dora ni ko janyo wale yoro
Voilà, petit. Mun ne tɛmɛnen ne ka denmisɛnninw cɛ? I ka bila woronin tɛ yan. Ne m'a f'i ɲɛna ko ni ne bɛ kuma i ɲɛna nin kɛ dɛ. O bɛna fa de bɛ fɛ ka wuli la. Ayi ba de bɛ fɛ ka wuli na. E cɛ game cɛ i bɛ ka wuli sisan n ko kumaba de don. An kumaba dama de don. Dɔgɔ sabali kumaba ka farin ni ɲɔgɔnya ma. Ne de pisanen don ni e. N ko ne de y'i bolo don i t'o kalama. O y'i ka faamuyali de i ma ne bolo don dɛ. Bi ta nana sɔrɔ ne bolo don ne don. Y'a faamu. N'a ka di ne ye ne b'a lajigin n'a ma diya ne ye ne t'a lajigin. Y'a wuli m'a tigɛ. A jigin. N'i bɛ se k'o la. Ne bɛ kuma i b'i majigin a ma. Denmisɛnninw kana taa fɔ ɲɛna bilen ko bi ta ɲɛ k'i n'u sera ɲɔgɔn ma yan ma. Sinon n bɛ kabako da i kan yan ma. Ne y'a faamu. A taara f'i ye de ko n y'a caron yɔrɔ. E b'a caron mun na? A kunna jara a lopera. Mais non Zanex i y'a petini ne y'a sɔrɔ nin zeni. N bɛ tasuma da golo la. I y'a faamu. N'i y'a bugɔ ni n t'i da k'i tigɛ k'i sogo sarada i k'a fɔ ne tɛ yan ma. Ne y'a f'i ɲɛna ne ye koba minnu kɛ dugu la e bɛ caman kalama la sa. E tugura ne kɔ dɔwɛrɛ tɛ o. I y'a dɔn ne ka farin. Mais bi ta ko bi ta ɲɛ ni ci wɛrɛ kɔni taara fɔ ne ɲɛna k'e y'a don ta i y'a bɔ tan. N'i kari a ma. I b'a dɔn kumaba bɛnnen tɛ cɛbakɔrɔ la quoi. I y'o faamu wa? Mais n tɛ foyi f'i ye wa. Maa to yen k'i yɛrɛ fɔ quoi. O b'a dɔn i ka nin jamana den ko nɔ nin bɛɛ de bɛ kɛ ko diya ne ye quoi. Mais i b'a dɔn n tɛ fila f'i ɲɛna dɛ. A kɛlen komi fɛn dɔ de bɛ ne ni ɲɔgɔn cɛ. N yɛrɛ ma se ka fɛn faamu quoi. Ne y'a essayé kuma o kuma n bɛ taa wuli la. Fɛn min kɛ cogo na sugu dɔ la quoi. O de b'a to e b'a dɔn kuma caman yɛrɛ tɛ ne fɛ la koyi quoi. N'i y'a ye i b'o hakilina fɔ bi ko kumaba tɛ cɛba ka ko ye. I b'a dɔn i ye ko in ta ne na dɛ. Chaque fois ni mɔgɔ yɛrɛ tɛ jɔ k'an bɛ temps yɛrɛ ta ye. Sama to ye garaw gili an ma. Cɛ yɛrɛ fɔ bɛnnen tɛ cɛbakɔrɔ la koyi. I y'a faamu sa i y'o kuma i m'o tɛgɛ in jigin. Cɛ dɔgɔ m'i kari dɛ. O ye fɔba tɛ n'i bɛ se k'o la. N kɔni bɛ kelen min f'i ɲɛna i jigi dalen t'a kan ko n'i y'a bugɔ ko foyi tɛ bɔ a la. Ne ka nanfan duman de don. Jagoya don hali ni n'u touchera parce que ne ye kelen de f'u ɲɛna. U bɛ ne bonya cogo min na u ka bɛɛ bonya ten ma. U kana se ni mankan ye ma. Mais e kɔni ta m'a dɔn fu bɛ siri o dan na quoi. Parce que e yɛrɛ bolo k'e kɔgɔra quoi. Ne bolo ne kɔgɔra tɛ dɛ. Ne b'a dɔn ne kɔgɔlen de don. I y'o faamu wa? Dɔgɔ sabali sa. I y'a filɛ niveau min na nin mɛtiri dɔw mun b'a kɔnɔ fo ka t'e sa e tɛ se k'a sɔrɔ quoi. Mais n ye mun kɔni f'i ɲɛna i ne bɛ fara ɲɔgɔn na cogo min na kɔni i jilaja kana maga ne ka minɛnw na quoi. Nanfan nin bɛɛ y'u to yen nɔ. Sinon n'a donna an ka don o don da la k'i tununa quoi ou bien ka dugu bila yan ma. O ye fɔba tɛ yen n'i ko ten an k'a t'u la. Voilà o de da ka di la. N'i bɛ fɛ ne ka kisi ɲɔgɔn ma dɔrɔn ne bolofɛnw bɛɛ lajɛlen y'u to yen nɔ. Mais n tɛ dɔwɛrɛ f'i ye. I m'a fɔ ko ne n sera a ma ko n ka dugu bila soit n ka da la ko n tununa de yan. N'i tɛgɛ dara disi in na tuguni n b'i ta n b'i bon. I ye n faamu wa? I bɛ se k'o kɛ wa? Dɔgɔ ne ye mun f'i ɲɛna sa i bila pɛ la jigin dɔɔni quoi. Mais ne bɛ yɛrɛ ɲininka o tuma e ka nanfan tɛ se k'a tɔgɔ la kɛlɛ kɛ. E kɛlɛ joli kɛ k'i to ne kɔ? K'e to ne kɔ e ka nanfanya kɔnɔna ne ye protéger ko joli kɛ? Dɔgɔ cɛ miiri sa yanni ka kuma sa. Cɛ ne ye bɔ wo baden de la e y'i ka denmisɛnninya kɛ ne kɔ fo ka n'i kɔgɔ i yɛrɛ bolo b'i kɔgɔra. Ayi kana fɔ ne ye n ka denmisɛnninya k'i bolo sɔgɔ tɛ kuma ye sa. I ma ne bɔ kɛlɛ kɔnɔ i ma ne bɔ fosi kɔnɔ i y'a faamu wa? Ne ka cɛya de ye ne bɔ n ka gɛlɛyaw kɔnɔ. I y'o faamu wa? Bi ta o ye wa? E ka n petini yɛrɛ n tɛ fuwadenya taamasiyɛn. O bɛ se ka ko kɛ ka tila k'i digi da i ka mɛtiri kan o bɛ se ka kɛ cogo di? O de ye cɛya ye sa i bila pɛ la sa. Nin ye mɛtiri lamɛn de n bɛ mun f'i ɲɛna mɛtiri mana fɔ cogo o cogo cɛ o cɛ b'i ka mɛtiri kɔ cun ou bien ka kuma nasugu dɔw fɔ mɛtiri kɔfɛ olu de bɛ kɛ fuwaridenw ye quoi. Parce que ne bɛ va-et-vient la quartier kɔnɔ mɔgɔw nɔfɛ va-et-vient na. I b'a dɔn n dabali de bɛ ne la quoi ne tigɛlenba de don i la ma walahi bilahi ne yɛrɛ y'a fɔ petit la n k'a kɛlɛ e yɛrɛ b'a dɔn fo ka t'e sa e tɛna se petit la. Ne yɛrɛ y'a f'i ɲɛna n k'a kana kɛlɛ a kana kɛlɛ kɛ carré kɔnɔ. O ye ka faamuyali la fo ka ne sa ne tɛ s'a la mais n tɛ dɔwɛrɛ f'i ye n'a ka wuli diɲɛ ma don o don a bɛɛ ni nin cɛ a t'a ni si ta. Bon n kɔni bɛ kelen fɛnɛ ne fɛnɛ bɛ kelen min f'i ɲɛna don o don n'i magar'a la ala k'u jigi den kelen na i fɛnɛ t'a ni si ta a ma. O de fɔ b'a carré kɔnɔ kuma ye ne ni ɲɔgɔn cɛ bilen n t'a kɛ bilen quoi nin ye n dan ye a ma n'i y'a wuli don o don n b'i kama ŋari a ma. An sigi an k'o lajɛ. Seko ko ne kana ale sɔrɔ yan nɔ mais a dun tɛ yan. Mais est-ce que ne tɛ ne ɲininka ni ne ye ɲininka n kana ta damagoya seri ne kan parce que ale dun filɛ nin ye. A ye jɔ k'an ɲininka. An su.
Avanchu. Atia. Adaram. Ne ta ta ka yɔrɔ dɔn. A bɛ na sa. Cɛ bɔnda la dɛ ne b'o dɔn cogo di. Nan ne b'a fɔ ne fɔra wa. E jɔn. I tɛ sabali dɔgɔ. Yɔrɔ a mɛnna n bɛ ka kangari dɛ. Taga bɔ yan dɛ. Hey, na. E ka min bɛ chèque bolo. Fosi. E bɛ ka yala k'a ɲini mun na. Fosi. O bɛ se ka kɛ cogo di. I tɛ kalabanciya kan fɔ dabila. Mun de b'aw cɛ. Fosi. Cɛ n tɛ kalabanciya la y'a faamu wa. E yala kun k'a ɲini. Comme o n'a fɔra ko ne ka a to yen. Ɔ n'a fɔra k'e k'a ye k'a to yen. Y'a ye ka y'a to yen nɔ. O kɔrɔ k'e ka yala ka chèque ɲini wa. O don ne ma nin kangari de da e ya. Nin ka kɛ a fɔlɔ a n'a laban ye. N'i ye k'i bɛ ka yala ka mɔgɔ ɲini i y'a faamu wa. A bila ka bɔ yan. O mon dene join. Den jumɛn. Tɛ kalabanciya la dɛ. Deni min bɔra nin ko. Ne t'o dɔn. K'e t'o dɔn wa. E deni min jɔlen don kuma na sisan nɔ k'e t'o dɔn. Mama sabali sa e ye mɔgɔ de ye yan. O kuma na e kelen ne kun bɛ ka kuma. Mun ye kalabanciya jɛ e cɛ ni yɛrɛ. I tɛ sin ka tiɲɛ fɔ. I doni don ne la sisan. Omo. Allah. Mama. O kuma i ka fa tɔ bɛ ka juguyara. Han? E ɲɛ bɛ fa dɔ de la ne la. Ne k'i ma n ko mɔgɔ kun tɛ yan. E ɲɛ bɛ mɔgɔ de la yan bɛɛ la mɔgɔ de bɛ yan. O dabila sa. Omo. Tɛ tiɲɛ fɔ. A bɛ ɲɛna ne ɲɛ fiyɛ ne de don wa. Ne y'a ye koyi tiɲɛ fɔ bɛ ne sisan ne tilalen don e la pewu. E bɛ k'a miiri mun ye e bolo ko ne ka sunkuru ne ka sunkuru tɛ koyi. A nana mun na. Ne t'a dɔn a nana mun nɔ. Ne yɛrɛ ma ye. Walahi Omo e bɛ n dɔn ne t'a dɔn a nana mun na mun de ye n'a bɛ jɔ ka kuma. A nana ci de la. Mun ci. A bɛ ka yala ka chèque de ɲini. Chèque ya. Donc n y'a faamu chèque ka go de nin ya. Ayi mama cɛ ni kuma sugu nin fɔli dabila sisan chèque ka go bɛ se ka kɛ nin cogo di. E yɛrɛ b'a dɔn ni e kelen dɔrɔn tɛ chèque bɛ jɔ nin de fɛ cɛ sabali sa. Omo nin ka k'a fɔlɔ n'a laban y'i jɔ ma manamana ka fɔlɔ tuguni dɛ y'a mɛn wa. Yɔrɔ e cɛ ni ne mɔgɔ tɛ mɛn ja la. Yafa ma n jo t'a la. Sinon plan jumɛn. I jɔ tan. E yɛrɛ nana mun na yan fɔlɔ dɛ. Ne nana mun na e yɛrɛ jɔlen bɛ mun na. Bon ne ta confirmelen don ne bɛ k'e ɲininka de e nana mun na yan ka ban. Ne bɔra bitigi la ne ba ye ne ci de. E bɔra bitigi la mun ye sen sira in kan. E fɛnɛ jɔlen bɛ mun na. I jɔ mama. Ko dɔ bɛ an k'o tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye dɛ. Depuis ne ye dɔn ne ma deli k'e ye ka bɔ sufɛ. Mais e sufɛlama ne tɛ ka se k'o de faamu. E t'a faamuya. Ne ba de ne ci ka taa butigi la i bɛ se ka taa n bila. Ne ye butigi kan sira de yan. He o to yen nɔ bɛ ne ko i bɛ se ka taa n bila. O ye fo ka ca yan ta.
Bajalo ni su kolen ba ina dun kɛra cogo di a kɛra cogo t'i bɔn ne dara k'a kɛra cogo la de wagati jumɛn ne bɛ kɛ wele yɔrɔ ne y'a fiyɛ ne kana to ka na ne ɲini fɛ ko ma don e fɛ o tɛ ma don e fɔlɔ tun bɛ ka na kuma fɔ donc e bɛ fɛ ka problème de lase ne ma problème bɛ lase ma ka sɔrɔ ne tɛ Bajalo sabali sabali ne muso de bɛ so kɔnɔ kana na to naga ne ni muso bila ɲɔgɔn na ne ye mun ye sisan n'i muso i ka ala ne ka ala tɛ dɛ n'i bɛ siran ye ne tɛ siran ye i y'a faamu ne nana i ka tiɲɛ ne fɔ ne mago b'o de la o ye mun tiɲɛ mun tiɲɛ toro c'est toro wa dɔ kɛra an ye dɔ kɛ munumunu ba in na wa mais o ne k'i ma i ka temps di ne ma i ka temps di ne ma e bɛ girin mun na temps depuis wagati min an m'an sigi o temps na e fɛ joli ka d'e ma dɛ sisan an bɛ ko in kɛ cogo min na c'est vrai den ne tɛmɛna i ni ne ni ɲɔgɔn cɛ o de bɛ ka na nin ko in bɛɛ sinon depuis ala ka ne da muso filanan ta ma deli ka jigin ne dusu kɔnɔ c'est vrai den ne tɛmɛna i ni ne ni ɲɔgɔn cɛ o de bɛ ka ne jagoya ka ne bila nin ko in na den tɛmɛna ni e ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔni e ni ka ɲɔgɔn na e ni ne de ma ɲɔgɔn la kana n'o miiri baliya kuma ninnu fɔ ne ɲɛna wa o de to a fɔra ko cɛ tɛ dɔn ka ban wa lɛ bi lɛ i bɛ kuma wɛrɛ de fɔ ne ɲɛna sisan ne bɛ min faamu an bɛ min kɛ déjà que ko bɛ nin cogo la ne yɛrɛ ɲɛ bɛ nin ko in na nin laban cogo man ɲi fiyewu sisan ne bɛ e de deli i k'a kɛ ala a n'a kira kama Bajalo i ka yafa ne ma ne yɛrɛ yafar'i ma i ka cɛ wɛrɛ ɲini n'i ye cɛ wɛrɛ sɔrɔ i ka furu a ma walahi ne yafa ko ne m'i ka kuma mɛn e ko jumɛn ne ko n'i ye cɛ wɛrɛ sɔrɔ i ka furu a ma Danzo e bɛ sɔn k'o fɔ ne ɲɛna e ma maloya k'o fɔ ne ɲɛna n furu de bɛ yafa ma wa ale b'i la n tɛ yafa ma fo n'a sɔrɔ e ma ne tɔɲɔ n ka denmisɛnninya la mais ma miiri Danzo e sɔnna ka nin kɛ n'a fɔra ne ɲɛna k'i bɛ nin kɛ ne sigi ne kun tɛ da la wa ale b'i la mais a ɲɛna wa déjà que den de bɛ ne ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ denko kuma nin y'a interdit ma a jaabi na a sen kana s'i fɛ yen nɔ dɛ fo n ka so n'o tɛ hakili tɛ fɛn o fɛn o bɛ bɔ a la i ko mun n ko mun i y'a mɛn o kɛlen n tɛ jɛn n'o ye dɛ aja ye ne den de ka su e den don ne yɛrɛ den de don i dama ka k'a la tugun ne fana dama ka k'a la ten tɔ de donc n y'a fɔ tugun a bɛ kɛ ten n'a ma kɛ ten i hakili tɛ fɛn o fɛn o bɛ bɔ a la ne ye n ta bɛɛ de fɔ nin y'a bɛɛ fɔ a ja k'an sɔrɔ yen dɔrɔn Omo, mun de kɛra? O don na i ye kuma min fɔ ne nanu kuma de la ne b'a dɔn kuma in tiɲɛ tɛ wa a tɛna surunya hali tiɲɛna fɛnɛ yɛrɛ Ne ye kuma min f'i ɲɛna Oruna o de ye tiɲɛ ye Omo et puis Oruna i ye ko min kɛ i ye marabaliya de kɛ e bɛ se k'i tɛgɛ kɔrɔta cogo di k'i fa bugɔ ne ye Xanax de bugɔ mais e kunna jara ne ma tɛgɛ in kɛ e la ne kun kan ka kɛ e la de o la mɔgɔ b'a fɔ ko n ye n ba bugɔ ko n kɛra dangaden ye Omo fa de bɛ fɛ ka wuli la wa mun de don est-ce que e ka kɛnɛ hey n'i b'i ka molobaliya ani ka marabaliya n'i ka sigi tigɛ la a kun ne kɛ tulo b'a la ne ma nɔgɔ la ne kun de k'i ka ne fa yɔrɔ yira n na ne ka taa yɔrɔ ɲini
I fa de Xanax bi. Hey, stop. N tɛ fɛ ka Xanax tɔgɔ yɛrɛ de mɛn n kulo la. Xanax ko kuma in a bila. Xanax tɛ se ka kɛ ne fa ye. O bɛ kɛ cogo di? A kuma kana fɔ n ye dɛ. N tɛ fɛ k'a tɔgɔ mɛn tuguni. I y'a faamu wa? Ne yɛrɛ t'a dɔn kun na. Ala ye e ba sugu di ne ma. Omo. Est-ce que fa tira mɔgɔ de b'i fa suwazi ɲɛnama in na? I fa de Xanax bi, i fa de Xanax sini. N'i b'a ɲini k'i ma gɛrɛ la, ɲini k'i ma gɛrɛ la. E de ko k'i fa y'i la. Désormais bi ta kɔfɛ. N kana wele ko fako bilen dɛ. I ko k'i fa yɔrɔ y'i la. Dangaden joli la bani. K'a tiɲɛbagatɔ ye. Batas, ça va? Ça va. Kan mɛn. An foyi tɛ. O bɛ min minɛ kɔnɔna la ye. Cɛ, n bɛ lajɛ ka ci dɔ la so kɔnɔ sa. An na to ka nin kɛ nin na de. Plan jumɛn de bɛ yen? Non, plan foyi tɛ. Tan t-shirt in bila ka na ko n ka na ka 4000 minɛ la. Ko jumɛn? Ko n ka na ka 4000 minɛ kɛ. A mɛ ne n'a ma bɛn o kan. N k'ale wa yɛrɛ de bɛ n'a minɛ. Ale bɛ se k'e bila ka na cogo di n ka cɛ? Ne ka sira t'o la. O ye n'a cɛla de. Ale de ne bila ka na ko n ka na wari na donc wari na. Non, o tɛ bɛn ka ɲɔgɔn cɛ. A yɛrɛ de kun kan ka n'a minɛ. Walima ale bɛ ka ne kɛ jɔn ye? Cɛ ne tɛ se ka n ka wari bɔ k'a di waati bɛɛ koyi. Ne tɛ danga den. Ne bɛ n ka wari sɔrɔ cogoya min na ne yɛrɛ de b'a dɔn n ka cɛ. Waati dɔ la n ka cɛ ne bɛ manevure kɛ ka siman ɲagami ka cɛ ka di mɔnsɔnkɛ ma sanfɛ ka biriki ta ka d'a ma. Ne ko wari ta ka n'o d'ale ma o mana ne ye danga den na. Ne mago tɛ ɲɛ n'a bɛ bɔ a bɛ bɔ n'a tɛ bɔ fana a b'a to yen nɔ n ka cɛ. Ka n'o ye donna de koyi. A bɛ n sago kɛ n fana b'a sago kɛ. Mais ne bɛ k'ale sago kɛ ale tɛ ka ne sago kɛ ne est-ce que o ka ɲi o ma ɲi Batos. I tilala. Cɛ ne ma tila walahi bilahi ne ma tila. E bɛ manekuruya kɔ e bɛ manzaya kɛ ne ka sira t'o la ne ka m'o la. I tɛ wari ɲini yɔrɔ e cousin cɛnin filɛ nin mɔgɔ ma n'i jɛ i ma kuma o kuma k'i ka wari di ko tan t-shirt ko tɛ i bɛ dɔ sɔrɔ k'o fɔ yɔrɔ yɔrɔ i bolila ta tɛ sɔrɔ yɔrɔ. Non Batos nin ma ɲi sa hali waati dɔ ne ni n terikɛw bɛ bɔ n ka cɛ olu n'u ka go de bɛ bɔ mais ne kulukutu de bɛ bɔ ko tɛ n kɔ foyi tɛ n kɔ o kumana dangadenya de don dangadenya tɛ o ne bɛ wari d'ale ma waati bɛɛ n ka cɛ n'o de don an ka kanu bɛɛ dabila an ka bɛɛ dabila. jamana koyi e mana cousin jamana. E bɛna mun de kɛ. Cɛ Batos nin dabila sa nin dabila sa ne ko n tɛ wari di mais ne ko e ka wele. Kan na ka appel tigɛ dɛ n'i ye tiɲɛ n ka appel tigɛ e jamanitɔ i ta bɛ bila ne ta foroko kɔnɔ i ɲɔgɔn ni ne yɛrɛ. Cɛ n dabila sa Batos n dabila sa cɛ kana nin wele sa ne ko n t'a di mais ne ko e k'a wele a. I t'i hakili sigi mɔgɔw k'a ta i tɛ mɔgɔ deli dɔn na mɔgɔ dusu bɛ bɔ e tɛ mɔgɔ deli nka cɛ i fɛnɛ sa. Cɛ Batos e de kɛra sababu ye ne ni Tisa ɲɔgɔn dɔn. n ka sira t'a la wari in dan tɛgɛ. Cɛ i fɛnɛ k'i tanti deli dɔɔni de. Cɛ e bɛ kɛ mun den sugu ye de cousin han wari in dan tɛgɛ. O taa 2000 d'a ma ko kɔfɛ n bɛ 2000 d'a ma. a minɛ ka bɔ n bolo a 2nan fara kan. Cɛ Batos ne ka wari bɛɛ 4000 de ne bɛ wari. Cɛ nin ma sabali an bɛ don ɲɔgɔn na est-ce que tulo b'a la kɛ wari di yan nɔ cousin ka taa n tɛ kulonkɛ la koyi. Ɔ 1000 de y'an ka 3000 d'i ma 1000 de y'an ka 3000 d'i ma. wari in na. Cɛ 1000 de y'an ka 3000 d'i ma sa cɛ. 1000 de y'an ka 3000 d'i ma. i b'o dɔn bilen e tɛ yɛrɛ tan ni t-shirt de don a bɛɛ n'ale cɛ ale de bɛ ka to ni e bɛ ka nin dimi bɛ sɔɔri ne la ale de bɛ ka to ne ka nin dimi bɛ sɔɔri ne la. Tan t-shirt tɛ walahi de don e de kɛra sababu ye ne n'a ɲɔgɔn dɔn bilahi de y'a to n'a ye gunbɛ bila ne la n'a tɛ n fɛ a k'o fɔ n ɲɛna kɛ n bɛ mɔgɔ wɛrɛ ɲini kɛ. Ne ka sira de b'o la a ma diya e yɛrɛ de k'i ka ci fɔ yan a ma diya e yɛrɛ de ya sinon est-ce que ne de bɛ k'e daminɛ k'a f'a ɲɛna wari in dantigɛ a bɛɛ n'ala cɛ n'i ma wari in dɔn n'i ma san pere jigiya kuma t'u ɲɛmɔgɔ de wari in dantigɛ ne dɔ yɛrɛ t'i ye koyi ne dɔ yɛrɛ t'i yɛrɛ ne ka bebe terikɛ de sinon n'o tɛ ne bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ faniba la kuma tɛ du kɔnɔna ma a jɔlen filmɛ fɛn cɛjugu. Depuis ça i taatɔ filɛ dɛ bilahi i jija a ka bɔ su in na dɛ n'a ma bɔ su in na walahi bilahi i b'a dɔn k'a fɔ ne ye cɛ min n'a ma bɔ bilahi m'aw ka so sanfɛla bɛɛ kɛ gabakuru ye bilahi mɔgɔ tɛ sunɔgɔ aw fɛ yen aw fana ba aw si tɛ sunɔgɔ bilahi ne ka 4000 sɔrɔ i ka di yan nɔ n t'i taatɔ i tigi kɔsi ka na yan i tigi kɔsi ka na yan bilahi kɔsi i bɛna dɔn k'a fɔ ne ye cɛ min ye walahi bilahi i hakili ne bɛ jɛ n ka wari kɔ dangaden de bɛ jɛ n ka wari kɔ bilahi n'a tɛ fɛ dɔrɔn ka ca an ka wari di an ka kanu dabila bilahi a ta ka tɔ ye ne ta ye walahi bilahi Batos i tɛna nin ka wari ye depuis sisan i jija a ka bɔ dɛ.
Mamari. Ma chérie. E fana ka kamele bayan te wila koyi. Cɛ a bɛ kɛ cogo di kan bɛ yen Kan foyi tɛ. ko ka ɲi Dɔn cɛ o tuma na mɔgɔ tɛ so kɔnɔ dɛ mɔgɔ foyi tɛ yen nɔ bɛɛ bɔra ne yɛrɛ fana kan ka bɔ don. cɛ e yɛrɛ cɛ i bɔra ne le bi dɛ Mamari tigɛ cogoya dɔn. kɔni cɛ i bɛ ka taa min Ne bɛ de fɔ n bɛ ka taga ci telimani dɔ la da la. i kɔni ye bɛ ka taa ci dɔ de la i talen k'i sigi dɔɔni E fana k'a fɔ ne ma ko ne ye ne bɛ ka taa ci dɔ la. E min yɛrɛ tɛ sigi ka so yɛrɛ nin y'a tile 2 de an ɲɛmaden ka nin bi tɛ. cɛ nin dabila sa bi tɛ in kɔni i sigi an ka te dɔ sigi an ka te wuli Ok, ko mɔgɔ tɛ so kɔnɔ yan n bɛ taa ci dɔ la ka na n'i nana an bɛna te sigi n b'a fɔ ko te se ya faut pas te n bɛ taa ka na. i ko tan dɛ Awɔ an ma kɛ ten. kana miyɛ dɛ N y'a mɛn. cɛ ne k'i kɔnɔ dɛ Ok. Garamɛtiri. L'enfant. I bilalen don a sigiyɔrɔ la dɛ. Ne dɔgɔ position. Cɛ i b'a dɔn. Cɛ an ka tile 2 de an ka cɛ. Cɛ n bɛna sugunɛkɛ la. Ok. Cɛ Garamɛtiri n'i mana plan fɔ an ye cɛ. Plan bɛɛ yɛrɛ de tunnen don ne la sisan wa. I ma n jɔ ni kuma ye. Cɛ. Sigilen sɔrɔ n kelen na. Aw yɛrɛ mɛtiriya kan ka gɛn yira fitininw la n'aw dugu la an b'a kɛ cogo di. Cɛ non n ka cɛ. Degan dugaw la. Ne yɛrɛ bɛ jateminɛ de la Y'an ka bila kɛ. I ye ɲɛgɛnɛ kɛ ka ban komi an bɛna sigi yan ka ban komi Garamɛtiri bɛ an k'a ladon dɔrɔn an k'a ladon. Komi cogo di tan. Non on an bɛ min kɛ mɔgɔ tɔw na an b'o kɛ ɲɔgɔn na sisan. Komi cogo di. Komi cogo di. Ne cɛkɔrɔba an ka téléphone bɔ. Ka téléphone wa. Garamɛtiri an bɛ sɔn k'o k'e la fɛn na. Cɛ o ma nin ye ya tɛ yɔrɔ delila ka nin kuma in f'i ɲɛna tiɲɛ tɛ yan. Garamɛtiri i ka lo tɛ ne o. I ka lo t'anw bolo yɛrɛ de. An ka téléphone bɔ ka da n tɛ kuma caman fɛ. A bɛɛ ni ba cɛ i ka lo tɛ n bolo e fɛn k'a fɔ cogo di Garamɛtiri. N ka téléphone bɔ ka da. E téléphone ye ne bolo ya. Cɛ f'i ka jɔn na sa a kana sonyɛn galo ta ka d'a ma sa. Cɛ an bɛ sɔn k'o kɛ ɲɔgɔn na. Ne yɛrɛ bɔra ka taa n sugunɛ kɛ sisan ka cɛ ɲayɔrɔ ni ɲan cɛ ne b'ale ka lo ta cogo di ne taara ka e n'ale de to yan ne b'o ta cogo di. Ni kana ne dɔn e bɛ ne dɔn ne mɔgɔ qualité min ye mais tɛ fɛn f'e ɲɛna a y'a bila. Salut. Ça va Tisha? Ça va ko tɛ bita in na koyi. Ne bɛ Batosi bila k'a ka na wari minɛ e la i bɛ taga manamanakan fɔli o ye. Ko manamanakan wa? Jɔn fɛ ko ne ye manamanakan fɔ Batosi? Ne ye Batosi bila k'a ka na wari minɛ e bolo la Batosi taara fɔ ne ɲɛna k'i tun bɛ ka manamanakan fɔ wari diko la yan. Tisha a bɛɛ ni ba cɛ ne ma foyi fɔ. Batosi nana dɔrɔn ne ye wari d'a ma. Batosi yɛrɛ ko 2000 ne ye 2000 fara kan ka taa 1000 d'e ma. Lajila! Bilahi Batosi bɛ fɛ k'an ka kanu sari bébé walahi. Ko bébé wa? O ma Batosi bɛ nkalon de tigɛ ka da e la. Tisha an k'o bɛɛ to yen sa mais e yɛrɛ kun kan ka na wari minɛ nin na e kɔni b'a dɔn o b'a ja waati dɔ la o la an m'an sigi ka baroni dɔ kɛ. Ne nana minɛ Batosi nana minɛ o bɛɛ tɛ kelen ye wa? A bɛɛ ye kelen sa mais ne kun nana an kun bɛ se ka kanu baro dɔ kɛ an m'an sigi lɛzi la fɛn bɛɛ. Ko kanu baro wa? Kanu ma daminɛ fɔlɔ ko kanu baro. Tisha cɛ e yɛrɛ de dusu ka bon waati dɔ la wa Tisha an k'o bɛɛ to yen nɔ sa cɛ su in na i ka su in na plan bɛ cogo di. Ko su in na plan wa? Sufɛ ne tɛ bɔ. Tisha ka bɔ dɔrɔn an bɛ taa gɛrɛn na an bɛ taa n dɔ sigi yen nɔ ne bɛ t'i bila so. N tɛ bɔ sufɛ o mais e bɛ mun wɛrɛ kɔ ne tɛ bɔ sufɛ. A bɛɛ n'ala cɛ ni kanu in tɛ ka ne arranger bilahi cɛ don o don wari bɔ bilahi nin tɛ ka ne arranger. E ko mun? E ko jumɛn? Ne ma foyi fɔ. Ayi o tɛ se ka kɛ i ye fɛn dɔ fɔ. Walahi bilahi ne ma foyi fɔ. E fɛ ko ne m'i ka kuma mɛn yan e m'a fɔ ko nin kanu in tɛ arranger ko don o don wari bɔ wa. Bilahi ne m'o fɔ ne ko dɔw fa tɛ sɔn ka bɔ sufɛ a bɛɛ n'ala cɛ ne ma fɔ ko kanu tɛ ka ne arranger walahi bilahi e cɛ Tisha ne ye fɛn fɛn kɛ a bɛɛ bɛ bɛn sa ne b'a dɔn k'a fɔ i fa de tɛ sɔn ka bɔ. Ayi a banna o. Ok. Mais Tisha e kun ka jateminɛ cogo dɔ la sa hali n'anw sera ka sortie kelen kɛ dɔrɔn. Ok ni ko ten n bɛ n'a jateminɛ mais i hakili sigi e bɛ k'i panpa ka taa min nka ne tɛ taa boîte ninnu na dɛ kabini sisan ne bɛ taa appartement de la i bɛ appartement de ta wa appartement piya-piyani ninnu tɛ dɛ appartement ɲɛnama ɲɛnama i b'o de ta pour que an bɛ bɔ. Cɛ Tisha
cɛ Bamakɔ appartement ninnu da ka gɛlɛn koyi bilayi n'i ko e ka appartement ɲɛnama yɛrɛ sɔrɔ i bɛ taa fo 50,000 kɔnɔna la. A ka ɲi ne yɛrɛ t'a dɔn ne bɛ taa min ta ne ka kuma yɛrɛ parce que e tɛ ka ne faamu quoi. Tisha ma s'o la sa. A ma s'o la ko n bila n bɛ taga. Ayisa na mɛ sa an k'o bɛɛ to yen nɔ ne ka so kɔnɔna bɛ yen nɔ an bɛ taa ne ka zone kɔnɔ an bɛ taa nin baro kɛ yen nɔ an b'a tɔ ɲɛnabɔ yen nɔ ouais. An bɛ taa k'e ka soni kɔnɔ wa e ne lajɛ ka ɲa e ka soni kɔnɔ n'i bɛ appartement ta n'i t'o ta a to yen nɔ ne yɛrɛ t'a dɔn ne bɛ k'e lamɛn kun na yɛrɛ. Tisha kana sansan ka taa sansan bilayi a bɛn san presque ne ka wari bɛ o labɔ bilayi nin bɛɛ ye patɔsi de ɲɔgɔn walayi bilayi hali kanu ma kalo kelen sɔrɔ bilayi ne bɛ ka n ka wari bɛɛ ta ka d'e ma ne ma dala n danga ten ne kɔ bilayi a bɛɛ da la cɛ ne tɛ yafa patɔsi ma a bɛɛ da la cɛ fo n'a sɔrɔ a ma n to yen walayi bilayi Tisha. N bɛ sɔn ka wari caman sɔrɔ dɛ. Ɲɛ lo ye. N ma kala den ka téléphone ta. Ala. Cɛ a bɛɛ ni ba cɛ ye n faga yɛrɛ de quoi. Ɔ mun ka Ala bɛ yen. Cɛ n'i ka fɛn tɛ suɲɛ o ye. Munna e fɔ mun na sisan. Jɔn ye k'a ta. Cɛ ni ba cɛ a ka fɛn tɛ suɲɛ o ma jinɛ yɛrɛ don wa. Cɛ petit. N y'a f'i ye i tɛgɛla suma i tɛgɛla ka teli ka tɛmɛ i bɛna n bɛɛ don kungo la n'i b'a ɲiŋɛnɛ karaba yan. Ko nin ye maître de e bɛ n ka fɛn e bɛ n dɔn wa. Cɛ ale fɛnɛ bɛ ne dɔn. Cɛ n'i nana gɛn kɔnɔ i sumaya banna e b'i kalaya ka fɛnw ta n'i b'an faga téléphone dan n tɛ suɲɛ n dan. A den ma fa de b'e la e de y'a ta. Lo in dan ban nin tɛ suɲɛ. Tɛ suɲɛ ne tɛ se ka di dɛ. I bɛ n'i ko bɔra a la ni n donna a kɔrɔ a bɛɛ ni ba cɛ n kun tɛ don a kɔrɔ. Lo in dan ban n ka taa d'a ma. Ayi dɛ. Ma fa b'i la. Cɛ petit. Lo in dan ban n'i tɛ fɛ i ka saga. Ne bɛ siran ye ne tɛ siran ye ko. I ye fɛ n k'a ka ne bɛ siran ye ne tɛ nin ta ka lo ta. I ye fɛ n k'a ka ko dɔ de ɲɛf'i ye wa. Lo in dan. A ko ɲɛfɔ n ɲɛna sisan. A kan e k'a bila kɔfɛ an b'o kuma kɛ a bila ne bɛna taa ka lo da. Modibo. Ouais, ça va. Cɛ yɛrɛ bɛna mɛn yan. Ne bɛna bɔ san ka cɛ ka taa lamɛri ka ci la ba kɔfɛ wala. Cɛ n terikɛ b'a dɔn ne dusu wasilen ba de don a bilayi. K'i dusu kasi cogo di tan. Cɛ ne ni Tisha ka ko la yen n ka cɛ. I b'a dɔn a 25 après cɛ Tisha tɛ ne fɛ walayi bilayi. Depuis ne ni Tisha ka kanu daminɛra ne bɛ ka wari bɔ ka di Tisha ma a bɛ k'i ban ka n sago kɛ. Et puis n b'a wele fana a b'a ban ka n ka appel ta tugun. Ni ko n k'a ka bɔ n ka cɛ ko l'exé tɛ sɔn ale ka bɔ. O diyagoya de kɛ n ka cɛ. O diyagoya de n'i yɛrɛ kɛ Bill Gates ye goya na n ka cɛ. Diyagoya de don. N'i ma wari d'a ma a t'i ka appel ta wa n'i ma wari d'a ma a tɛ ɲɔgɔn ye. I m'a fɔ ma. Sinon n ka cɛ i ka muso Batos sa zigini Batos de tɛ bilen di ne ma n ka cɛ. Jumɛn? Sisan Batos ma bɔ ka 5 di ne ma n ka cɛ. Batos ka bilen d'e ma? Ko ne ka yafa ale ma dɔrɔn a ye 5 de di ne ma n ka cɛ. N'o de f'i ye i bɛ ju kɛ cɛ ju ye de. Mais est ce que i b'a dɔn ko danga bɛ ne quoi? Danga de bɛ ne quoi? E dangaden yɛrɛ de n ka cɛ. Comment se fait-il e ɲɔgɔnna belebele jamu jan n ka cɛ e de bɛ to gogo tutu la o ma e tɛ ne ya. Ne bɛ min kɛ baby girl la n ka cɛ o de y'a den. N ko don la dɔrɔn Tisha 2000 minɛ na bitugu a tila ka na 4000 minɛ na tugun ka cɛ a ye Batos yɛrɛ de bila ka n'o minɛ wa. O kumana nin ma ka ne kɛ dangaden na. Ne ka wari bɛ dugu tugu ala kan. Mais n'i yɛrɛ kɛ ne ka wari. N ka cɛ dusukasi ko tɛ o vɛni bɛ ɲɛ tɛ ka na mɛn ka ɲɛ parce que ne b'a dɔn ni vɛni min ɲɛ tɛna se k'an faamu wa. N'i yɛrɛ kɛ cɛ muso b'i cɛya minɛ mais n'i yɛrɛ kɛ fugariden muso b'i fugariden minɛ de. Cɛ Modibo ka n'o fɔ sa o kumana ne ye fugariden na. Mais ne tɛ hinɛ Batos n ko ma ne ye min kɛ Batos la i t'o ye. Mais e kan ka ne dɛmɛ ka idée di ne ma cogoya min na Tisha bɛ se ka kɛ ne fɛ mais ne ko ne ye fugariden o tɛ kɛ to k'a tɔ bɛɛ tiɲɛ. Bon fo ba tɛ sa an ka cɛ sisan pour que i ka fɛɛrɛ go ninnu ma e bɛ dɔn min kɛ pour que i ka fɛɛrɛ o ma i b'i ka cɛya de labaara o n'i ka technique tɛ dɔwɛrɛ ka na go caresser kojugu wa genre ka na n'a yira la ko non ni ale tɛ dɔrɔn e tɛ se ka diya o e bɛ k'o de kɛ Tisha la o ou bien o tɛ wa. Bilawo de don walayi. N ka cɛ ne tɛmɛna nin sira nin fɛ koyi. I b'a dɔn hali waati dɔ a tɛ dumuni ko fɔ ne bɛ baga n yɛrɛ ma ka dumuni d'a ma. Bon waati dɔ la ala kun tɛ wari ko fɔ ne de ye wari di daminɛ n yɛrɛ fo ka n'a kɛ a bɛ wari demander ne la bilayi. Muso bɛ cogo min na i b'a dɔn e tɛ nin verre la tantɔ n ye nin kɛ tan n t'a dalen yan tant que i m'a bɔ tan a tɛ bɔ a nɔ la ou bien wa muso bɛ ten de quoi n'i ye muso dege min na i b'o de kɛ o diyagoya de. N ka cɛ mɛ n'i yɛrɛ kan n'i minɛ ka n don fɔlɔ. A bɛ n'a fɔ ne yɛrɛ de y'a kɛ n yɛrɛ ka compte bancaire ye. E de don kɛ n'i yɛrɛ kɛ depuis ni ko daminɛ e ye wari di ko ka taa dibi sogo san o m'a dabiri wa. Bilawo a dabiri. Bon depuis n'o don n'a dɔn ko in tɛ taa ɲɛ. I b'a dɔn min don wa kuma caman ma ɲi ko la quoi déjà que ne y'a kɛ compte bancaire ye n bɛ taa débloquer quoi. I b'i walawala n ka cɛ i b'a saba kun joona. Kɛnɛ k'i ka cɛ ɲɔgɔnna ye sa
bilakoro nin tɛ se ka kɛ cɛ non cousin yɛrɛ wa cɛ non. Madiri. Ni juma de. I ka lo kɛ. Lo yɛrɛ jɔn de bolo. Ne ka petit de y'a ta wa. N ba cɛ ma k'a t'a bolo. Ja taara ɲɛnɛkɛ a y'a ta ne t'a dɔn a tɛgɛla ka teli wa. Nin tɛ se ka ne ka lo ta cogo si la k'e ma bɔ a kalama. Karamatiri ne ma foyi de suwa. Ne mɛnna k'e ladi mais bi ta tɛmɛnen kɔfɛ e ka sɔnlikɛ labɔ a da bɛ kɛ ne ta ye k'i former ka tila ka bila n yɛrɛ la nin to yan. Karamatiri i b'a dɔn ne tɛ sɔn. Lo in i bɛ dɔ da lo in kan sinon ne tɛgɛ tɛ don a kɔrɔ. Ne k'an fan de tɛgɛ la ka teli. O la i bɛ si k'i jɔ. Karamatiri cɛ o gɛlɛyara dɛ. 10 minɛ i b'o da Madiri. I b'a f'i ka na f'an ɲɛna n'a tɛ mɔgɔ dɔn a ka mɔgɔ ɲini ka mɔgɔ dɔn quoi. Est ce que a fɔ ma. Oui y'a mɛn. Ghetto kɔnɔna ye anw de ta don n'a y'a bila yɔrɔ min na a tɛ wuli ka bɔ yen. Aw bɛ former aw bɛ tila ka na fɔ an former olu bɛ tila ka mɛtiriw yɛrɛ sonya k'aw t'o kalama. E bolo ko non ko bi ko an bila a bila ka bɔ ɲɛkɔrɔ quoi. I ye mɛtiri ye sa. Non denmisɛnninw bɛ mɔgɔw kɛ jogoro de ye. San joli joli an bɛ ghetto kɔnɔ. Est ce que i y'a ma ne dabila ka téléphone ne ka taa tantɔ n tɛ foyi fɔ yan ɲɛna mais n bɛ nin ko sɛgɛsɛgɛ k'a ɲɛdɔn ko tɛ to tan ne ka sɛgɛn kɛ ka téléphone suɲɛ n ka cɛ e ka n'o minɛ ten ne b'a dɔn ne yɛrɛ bɛna t'o fɛ yan n t'a ko bila tan n b'a sɛgɛsɛgɛ fo k'a ɲɛdɔn. Ni ne ma san nɔfɛ yala la fɛn ala cɛ a bɛ ne se kungo la n ka wari 2 tagatɔ kungo la. E mun ko de kɛ tantɔ téléphone mɛn. N ka cɛ i ye ko min kɛ sisan i b'a kalama ni ne m'e nɔfɛ yala dabila n ka kɛ fɛn bɛɛ. Munna e ye téléphone bila e ta jɔn y'a d'e ma. E fɛ k'a fɔ k'e taara téléphone feere da. Ne m'a fɔ n k'i tɛgɛ mara i bɛ fɛnw de ta i tɛgɛ la ka teli wa. Ne bɔra ka 10 de di kungo la sisan wa i b'a 10 n'i m'a sara jara i b'a sara goya. Ka 10 jumɛn sara mun bɛ ne da e la prévu de b'e bolo. Ni jinɛ y'i minɛ n'a y'i to yen na i fiyɛ tan. K'an fiyɛ n bila ka bɔ yɛrɛ mun bɛ yen e bɛ ne foyi mun na. E bolo ko mun de don ya. Ko n bɔra ka taa 10 di kungo kungo la sisan. Why wala? Aw tɛ kuma mɛn yan. Est ce que aw kunkolo ka ɲi. Ni dɔ ye den dɔ ka maga dɔ la tuguni. I ɲɛ bɔnna bilakoro. Dɔ ye den dɔ ka maga. I tilanna. Siyan an la don. Bonjour. Bonjour, ça va? Oui, ça va. Maman, ça va? Bonjour, papa. Oui, bonjour. Ko cogo di? Oui, ça va. Maman, e dun sigilen don i ba bɛ yɔrɔ jɔsi la. I tɛ se ka yɔrɔ fana jɔsi? E yɛrɛ e bi yɔrɔ jɔsi ka mama bila ka yɔrɔ dɔrɔn jɔsi i tɛ se k'o fana kɛ. N ko ne yɛrɛ de ko n ka k'a to yen nɔ n ko n yɛrɛ b'a jɔsi. Denmisɛnnin de don a ma se baara ye o. Donc mama ye denmisɛnnin ye quoi. Et pourtant Aja kun bɛ e kun bɛ Aja bila yɔrɔ fura ni yɔrɔ jɔsiw la. Hali minɛnɔgɔ ko i kun b'a bila o la. I tɛ sabali kana kala dɔn n tɔlen na dɛ. I tulo b'a la. O kɔrɔ. Munna i b'u ka ko u da ɲɔgɔn ma. Non mais u bɛɛ ye denmisɛnninw de ye o. I kan k'u bɛɛ dama ka kan k'u bɛɛ bila baara la. I bɛ ka mama to tan. C'est vrai ni kalan bɛ yen ne ko i kana n'u bila baara la mais u bɛ vacances de la. Yɔrɔ jɔsi n'a ka yɔrɔ jɔsi i fana i kan ka se k'a to u k'o jɔsi. I ka kuma ka ca kuma ma ɲi ne yɛrɛ de ko n b'a kɛ a ma mun bɛ yen. Mama désormais fo ka i ba dɛmɛ i ka baaramisɛnninw kɛ kana na sigi dɛ. Hali n'i ba m'i bila baara la i yɛrɛ ka wuli i ka to ka dɔ kɛ i y'a faamu.
Ni me bila bon sen fɛ sa ni cɛni ko ka gone i fanga ale ka segin Potos na non ne tɛna segin Potos Mume ke jɔlen to i bɛ se ka dɔn min dɔn i tɛ tɛmɛ ka na dɛ ne bɛ kelen ne bɛ ka taa n ka ci de la dɛ e b'a taa ne bɛ ka taa ci de la donc i bɛ ne i b'a fɔ i bɛ boli quoi ka boli wa ne e mun kɛ na ko ne bɛ boli ne yɛrɛ kun ka na e yɛrɛ de nɔfɛ o don i ye min k'anw fɛ yen nɔ ka t'i fagana manamana ka fɛnw fɛ yen nɔ ka ne segin a ɲɔgɔnna wɛrɛ kan bilen i y'a mɛn wa Potos ese fa t'e la donc e de bɛ ne ka fɛn san ka di ne ma quoi i b'i yɛrɛ la fili ma dɛ kɔmɔdi de don hali ni ne tɛ kɛ fɛn san ni mo se e kɛ fɛn kun tɔni min ka taa manamana kan fɛnw fɛ yan dan yɛrɛ tɛmɛ don so kɔnɔ ka don wa ko ne bɛ ka taa ci de la n'i y'a don e yɛrɛ b'a dɔn ne famana ne bɛ ka taa ci de la bila i b'a ye ko ne bɛ ka taa ci de la ne pereselen don i tɛ fɛn wɛrɛ f'i ye tuguni i tɛ tɛmɛ ka don wa Dia correndo para me testar, banana y me de testar. Oni sigi ke sura ni faya. Wala sanga se. Mama cɛ yɛrɛ i joualen n'o bi dɛ. A bɛ kɛ cogo di? Plan jumɛn? Plan foyi tɛ yen. N'i bɔra min? Ne ka bɔ ci la, n taga ci la, fɛn n tɛmɛ plan min na bila. Mama o diyara n ye trop. Mais i b'a dɔn ne ka ko ka bon i bolo dɛ. À chaque fois e bɛ na bɔ ne la. O m'o sira fɔla de. A ka di ne don o don ne ka to ka na yan mais e bɛ to ka ko dɔ kɛ mɔgɔ dɔ de man. Mama i kana jigin ne la sa. Ne ka ko de ka ca n yɛrɛ ma. I ka ko mana caya cogo o cogo mɔgɔ min m'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka na i fɛ yen i ka ko man ɲi ka caya o ma dɛ. Wayi o fana ye tiɲɛ mais ko ye dɔɔni dɔɔni de ye n'an bɛ taga an bɛ se o. Ok fo ka ten. Ne ko i terikɛ in yɛrɛ dun dɛ jugu sago cɛkɔrɔ in. Sɛgɛ cɛ mama kana fɔ n terikɛ fana ma ko jugu sago sa. Mais jugu sago de tɛ de. An k'o mago bila sa. A taara dɔ ka baara la e yɛrɛ b'a dɔn karamɔgɔ nin filɛ o tɛ sigi ma. O ye karamɔgɔ sɛbɛlama ko ye. I y'a ye dɛ o kɛlen ka n ko Sɛgɛ ye kisɛ kelen fili ye. O mɔ ne yɛrɛ bɛna taa so yɛrɛ. A dɔn e bɛna taa so wa? O ye fo waati ye nka n'i bilasira dɛ. Cɛ ne b'i bila. I bɛ ne bila. An b'a kɛ don jumɛn o la sisan? Sini. Sini bon ci dɔw bɛ ne bolo sini dɛ. O tuma ne ne fila tɛ se ka t'o la. E yɛrɛ b'a dɔn an ka ko ninnu ye business de ye muso tɛ se ka taga olu kɛnɛ kan i ma. An t'a to sini ka na la. D'accord problème t'a la. Ne t'a fɔ. Ne yɛrɛ bɛna n bɛ n ka entraînement dɔɔni kɛ fɔlɔ. Anki. Bébé. Bébé kuma jani bi ke. I bɛ ɲini mun na? I bɛ ɲini mun na? Mun kelen na bɛ ɲini? Ne bɛ ka na yafa de deli fɛ. N'i ye den kelen sɔrɔ n kɔrɔ a b'o yafa deli. Bébé, kɔnɔ bɛ kɛ na sa. Bébé. E ko ta? Mun de bɛ yen? Ne bɛ fɛ ka yafa ne ma de. Ka yafa i ma. O donna i taara yafa deli la. Hali ma yafa i ma o la ka ɲɛ. I bɛ taga taa bêtise n'i ye den jɔlen sɔrɔ ko yafa deli. I y'o i bɛ bêtise dɔ la ko yafa yafa. E bolo ko dusu tɛ ne la da. N ka yɛlɛma i jɔlen sɔrɔ n kɛrɛ. Ne b'a dɔn. Ne ye ko min ye ne jo foyi t'a la. E jo t'a la? E bɛ sɔn k'o fɔ ne
e jɔ ta la i bɛ sɔn k'o fɔ ne han n tigɛ bila ka yafi ma de o de ka di ye na gɛrɛ n bɛ yafi ma sisan I tɛ n bugɔ kɔni k'i ka na yan e m'a fɔ k'e bɛ fɛ ka ne ka yafa i ma de na e b'a fɔ ko ne ka yafi ma mɔgɔ lankolon bɔ n ye tɔgɔ ta tulo lajɛ a teri jugu diyan kasi tɛ kɛ a la taga bɔ k'a firi e bɛ ko dɔw de kɛ kuma dɔ la olu le man ɲi ja de y'a ma ne dusu mɛ kana segin an ɲɔgɔnna wɛrɛ kan sinon an bɛ kɛlɛ an na e bɛ ko min olu man ɲi Hey, Mamadou. 14. Hey, Omar Godo, Mamadou. 16. Yani ka ɲininkali kɛ ko Mamadou e tɛ se ka foli kɛ fɔlɔ. E ka foli juru dɔ de bɛ n na. Yɔrɔ ye den marabali in filɛ i ko k'i jamanen don yɔrɔ. Awɔ, Omo n jamanen don, n jamana fa ni barika t'o la. N'i jamana i fa n'i barika t'o la, i b'o jamalenya i b'o k'aw ka so de. N'i bɔra kɛnɛma n'i y'a kɛ n'i minɛ k'i fata f'i bɛ ɲinɛ i ka jamalenya in kɔ. Omo o cɛ ti ye n'a t'i kunna Ala k'a jigin kunna. E ka maga ne la. I bolo ko mama n tɛ se ka kuma ko ne tɛ se ka kuma. Kuma ka ɲi. N t'a kɛ e de ta ye ne da fo ne ye kɔli fɔ sisan ka kɛ n da la sisan hali sini ne bɛ kuma. E ye min kɛ mama na e bolo ko ɲɔgɔn de bɛ kɛ n na ne bɛ kuma hali sini. Omo n'i ye ne bugɔ. Cɛ n tɛ ka f'i y'a kan. I b'i tigɛ nin f'a kala la. N'a ma kɛ i ka fɔ ma ko tu ɲɛmɔgɔ den tatɔla filɛ Magana. Magana tantɔ. Ne bɛ n tɛgɛ la tiɲɛ i la. Jigi ka taga bɔ yan dɛ. E de ye ne taga na. E Omo i b'i ta kɛ muso de la sisan i filaw bɛ nɔrɔ la kɛlɛ la mun na i ti taga yen nɔ. N'a sɔrɔ i taara ɲu ka n'an bila yan nɔ i bɛ n ta ka segin. N ta tantɔ. I k'a jɔlen de n'a ɲɛna mɔni ye ko pati jalani. E Omo e cɛ ni kulo fara ba ye e bolo ko Magani la Omo e bɛ k'a kɔrɔbɔ Omo dɔgɔ de taara k'i tɛ ne to yan k'i bɛ ne fata k'i ala n fata. Omo ne ma ne fata wa ne bilen tɔgɔ min b'e la o man kan tɛ ka da e la n fata tantɔ. Tata. Dutigi sɛbɛn bɛɛ. N'i ye fɛn y'i ka so kɔnɔ min tɛ ka taa i jimi sira fɛ a ka kan i ka kow bila o place la. Awɔ. Vraiment nin waati laban in na ne bɛ ka fɛn dɔw remarquer a bɛ ka kɛ n ka so kɔnɔ yan a man di n ye. Donc je veux que ça s'arrête parce que an tɛ se ka continuer ta fiyewu. O ye fɛn jumɛn ye? Tile fila in na n bɛ k'a jateminɛ i ka sufɛ bɔliw bɛ ka caya et pourtant ne tun bɛ bɔ yan sufɛ i y'a interdit ne la ne kana bɔ sufɛ ne dun b'a dɔn jɛya cɛ ka ɲi saga la ni ba ye ne t'a dɔn i bɛ bɔ sufɛ fɛn kelen min b'i bolo sufɛ donc n tɛna ɲini k'a fɔ ko n b'a dɔn mais n bɛ fɛ a ka dabila. Ne bɛ taa n ka ci de la. E bɛ t'i ka ci de la. Ne b'i ɲininka o. Tile journée bɛɛ lajɛlen e tɛ se k'i ka ciw ɲɛnabɔ o la fo sufɛla. E b'a dɔn k'a fɔ yala kɔni tɛ muso furulen danbe ye kuma tɛ sufɛ bɔli ma. Ne bɛ taa n ka ci de la kɛ e bɛ t'i ka ci la o ma ne delila ka kuma o la. Ne ma fɔ i kana t'i ka ci la. Moi, je t'ai tout permis ici. Mais, min ye a la sufɛ bɔli ye, non. N tɛ se ka sɔn o ma o ka kɛ cogo si la. Chéri,
O ma mun de be ante da ɲɔgɔn na bile fɛnɛ ya ne ma mana ko min kɛ ɲani ka furu ne furu ne ne m'o kɛ ya ne kulenkɛ kun ka di ne b'a kɛ a mɛnna e tɛ se ka ne balo la o ne ma mana ko kuma f'i ye dɛ ne m'a f'i ye k'a fɔ ko n sigalen don i la ne k'i ma di muso furulen danbe tɛ sufɛ yala ye mais e bɛ ka mun kɛ o y'o de o e bɛ ka mun yira ne la o y'o de o ye kɔrɔ de ne bɛ k'o de kɛ Tata ne m'a fila f'i ye koyi sufɛ yala i b'a dabila n tɛ fɛ a ka reproduire yan tuguni i y'a faamu n y'a mɛn i bɛ se ka taa Ouais. J'ai peur. Blanc. Ouais, donc aga. Don Noro. Lan nami. Non, les gens. Sagara fumare. Voilà. Ouais. C'est mon bilan, non, fouche. Faut citer là, est-ce qu'il y a un endroit ici, il y a un mérite. C'est un petit joueur petit. J'ai peur. Ntaro ni agili wala. Inne ma deli ka gordon kuma ga. Fo ngui ma ko me ga nyini. Ouais. Mbari bora ka ta l'exé clochard dendo yirana. Ko ri nga lecha. Ma sigina ko nen mogo me ga yala ko be siga ke ne fa ni mogo la ngolo sugu be siga ke ne fa Chogodi. Nous yire là. Mais mi ga la mer yin ga ga Dina ore yin ngal da. Mais ama fe na go de fa. Ko Zanexi mogo la ngolo din ko ri ne fa Jume. Zanexi ye. Zanexi me. Min bora kabala ko sani na so. Mais nga che. Ni hagli wala dunu la. Ni Zanexi de la ga kuma. Kale ba ga den. Mais a donga ma. Ni Zanexi yara de kunu. Mais a nyonga ta kere fa kuma chama fa donne. Mais ni l'Amérique ma ki fare do way fa dundu ne. Koro. Bi buya wa. Na bga denyi na kata denyi ni. Kana na to kan kuma sugu ni fo. Dogo e ma woni ge bla sirada. Ha? Ni ya la jawgi ma ki fare do sigi fare do. Wa fa filisunu tene. Wa nyi fare be ni na ga nyaade. Tanga bora la jadda ko ke de fa do. Chérie. Ah papa. E shinala ma bashi am fa ta baradam no. E ibu nya ko la no wata jimi srafa. Ma wari wori bela. E me alun wargo tinage. O ma si fana nga bo pour que ga se ga don soro ga fara korolen ngai. E pta wani to John Bola. Donc nya fam sam na fane yere ga bo mane o. An ne ka clienta ni film o fele ke be boîte semaine wɛrɛ la. E semaine wɛrɛ. O me nya tu semaine wɛrɛ la no bana semaine me do a metagare. Al ne nege me ni la metaga. OK. Wala nya oro digi la nyoro ne ko ane dimo. Voilà. Antle. Batasi. Mumela. Tanti share. Mfona ribo yanzini. Ikona bigi dimiwa. Ani fene fona nege fini mina mfumulo fene yanzini na faro. Fono nege. Emata Dr. Sola. Ayi ne mata Dr. Sola. Batasi kana so mare wula ngata Dr. Sola. Wili akai nasa. Komu imangana ko akai ne mai farga kalan to komina. Wili wula ngata Dr. Sola. Akai sa betemo. Kateme wa wili de. Abetemo. Angata Dr. Sola men wili. Batasi. Nidam nena mena. Debi kuna shin tanti. Debi kuna shin. Batasi ante ta Dr. Sola. Mo se Dr. la so tama. Amasoma. Ay batasi angata Dr. Sola far kala limbari ru. Ta
taa dɔgɔtɔrɔso la i ka tigi lajɛ y'a mɛn an ka don so kɔnɔ n bɛ wari d'i ma wari dɔ bɛ n kun an m'a dafa i bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la i bɛ tigi yɛrɛ lajɛ i fari kalayalenba de don et puis ko i bɛ ka fɔɔnɔ fɛnɛ ne yɛrɛ de tɛ ka n yɛrɛ faamu nin wagati in na n tɛ ka foyi de faamu a bɛ tɛmɛ n'an ka taga n bɛ wari d'i ma i bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la y'a mɛn na nin ma ɲɛ bi dɛ ne ba tɔgɔma man ɲɛ a bɛ tɛmɛ y'a mɛn calme toi Batasi mun b'e la a man kɛnɛ de an bɛna taa dɔgɔtɔrɔso de la Batasi nin wagati laban in na ne bɛ k'e mɛn k'e lajɛ dɛ grande sœur i fɛnɛ den man kɛnɛ i tɛ jɔrɔ n'o ka bana ye dɛ fo k'i jɔ ko e bɛ k'o jateminɛ ko dɔw la a man kɛnɛ fɔlɔ i t'a to o ko ka ɲɛnabɔ fɔlɔ awa o bolo yen nɔ n'a kɛra mun ye ne ka foyi de t'a la mɔgɔ mana wuli k'i bɛ kuma Batasi ma dɔrɔn Tisha y'i jɔ i ni Batasi ni ɲɔgɔn cɛ ne kɔni t'a dɔn fɛn de don Batasi diyara e ka tɛmɛ ne yɛrɛ kan grande sœur an ka nin kuma ka ɲi den man kɛnɛ an bɛ taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la fɔlɔ quoi awɔ n'a kɛra mun ye ne bɛ yan an ka taa attention mun bɛ yen e taara dɔgɔtɔrɔso la a ko kɛra cogo di ne yɛrɛ tun bɛ ka nin dɔ dilan san ko ma d'i ma wa mun bɛ yen i da de sa kana kasi sa mun de bɛ yen i da de i ɲɛji cɛ n yɛrɛ kalaya koyi bolo kɛ i yɛrɛ kalaya cogo di Batɔsi kasi dabila se ka kuma i b'o de ka kasi man di ne ye kuma sa mun bɛ yen ko ne taara dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔ y'a yira ko ne kɔnɔma don Batɔsi kasi min jɔ fɔlɔ Batɔsi dɔgɔtɔrɔ ko ye jumɛn ko ne kɔnɔma don n bolo fila ka yafa n ma ne bolo yɛrɛ kalaya koyi Batɔsi ala a fɔ grande sœur bɛ ne faga ne dɔrɔn n y'ale ɲininkali b'a fɔ ne bɛ k'e tiɲɛni Batɔsi i jɔ fɔlɔ Batɔsi jɔn ta ye den ne t'a dɔn mɔgɔ min ta ye Batɔsi i bɛ ɲɛ bi dɛ Batɔsi Batɔsi i t'a dɔn mɔgɔ min ta ye den ne t'a dɔn mɔgɔ min ta ye den Batɔsi bɛ se ka kɛ cogo di i miiri sa i tɛ se ka kɛ o ye k'i miiri jɔn ta ye den wagati laban ninnu na e bɔra jɔn de fɛ yen fo n'a kɛra Morobo ye Morobo i da nana la Morobo an bɛ taa Morobo fɛ yen nɔ n'i taara ne yɛrɛ tɛ se ka taa Morobo in fɛ parce que i yɛrɛ b'a dɔn i ka cɛ in bɛ cogo min na kasi in dabila kasi tɛ nin solution ye koyi Batɔsi i hakili sigi n'i taara i b'a ɲɛfɔ Morobo ɲɛna i bɛ tiɲɛ bɛɛ fɔ a ye y'a mɛn i da de i k'i hakili sigi i bɛ taa ɲɛfɔ Morobo ɲɛna Ala ka n'o kɛ ka nin mɛn koyi i da de k'aw fɛ yen joona y'a mɛn a bɛ ɲa ni Ala sɔnna a ma k'a bɛ taa ɲɛfɔ i bɛ tiɲɛ bɛɛ fɔ a ye y'a mɛn o bɛ ka gɛlɛya dɛ ne yɛrɛ t'a dɔn ne bɛ min kɛ nin ko la masa fa bɛ ɲini ka don ne la walayi grande sœur tɛ se ka bɔ nin kalama fɔlɔ